kunu min ye ɲininkali kɛ ko ni kaburu kɔnɔ malikiya fula n'u ye Umaru ɲininka ko ma rabbuka ko Umaru b'a fɔ ne tige Ala ye dɛ aw fula fana ye jɔn ye an ko man nin ye an ta sahari na sahabalero fo na ɲa sɛgɛsɛgɛ n taara sɛgɛsɛgɛ n y'a sɔrɔ a tɛ kitabi sahalen su kɔnɔ إنما ورد في كتاب التبصير لعبد الوهاب العبد الوحيد المقدسي أنا أقول لك كتابكم تبصير لعبد الواحد المقدسي أنا أقول لك كتابكم وغير نقله عنه بدون سناد محب الدين التبري في كتابه إرياد النادرة في مناقب الأشرة donc konni qisa fora sanadu yere ma foala kitabu sahale cité na ba kono ko qisa yum fora me ma sanadi si fo ala donc qisa nyengalonye asahalente ngalonde ko sa chialendo qisa sahalente ba fo marube malika fulani ninka ko fana tigi jonye qisa sahalente ngalondo ama sabati ɲininkali min kɛra sisan ko ayiwa kafiri duwawu ko a tɛ jaabi o ye de jahannaba kɔnɔ yawmal kiyama don mais diɲɛ kɔnɔ kafiri n'i y'a tɔɲɔ ciden ko ittaqi da'watul majlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab ciden ko mɔgɔ tɔɲɔlen n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ sira a ka dangali na parce que mɔgɔ tɔɲɔlen ka dangali a ko ayiwa hijabu te ni alace na togo da loyin kana fajira fa fujuruha la nafsihi har na ya sura tigi fajiri de aka fajira ba yere kam min na ye dangani ya tonyo da biso me yomal kama do jannaba kono be weleli kala ta jabi bon ni dangali te jian kono na ye do do kuye jian kono do ka jabi do se ka jabi wa alaykum salam bon ne je ɲinin jaabi ka kɔrɔ ko dɔw bɛ tawa mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛn dilenw ni sɛbɛnw na mɔgɔw la u b'u ka dalila kɛ ko Umaru bun Khattabi ko Amru bun Asi tun bɛ Misira ko Misira ka kɔ laada tun ye de ko in tɛ boli fo a b'a sɔ de ko tuma Amru bun Asi sigira ye ko in jara a ma boli a y'a sɔrɔ Umaru de ye kalifa ye a ye ci bila Umaru ma ko koyi ko a jara de mais koyi ko a tɛ boli sango sa u ka laadari u b'a sɔ de Amru bun Asi ko ne ma sɔn k'a sɔn n ye ci bila i la fɔlɔ n'i ka ɲamaru ka ɲɛ lamɛn Umaru ko i ye min kɛ i y'a ɲɛ n'i ma sɔn i ye min kɛ i y'a ɲɛ Umaru ye papier dɔ sɛbɛn ko u ka taa papier bila koyi in kɔnɔ nin qisa doni ke bagaw do ma saha yere ko qisa in sahalente ko har na sahara la nyine munye nin tel la nyine e soni la nyine de o be sebendiro la nyine Umaru ya sabelle tin kono patten kono ko ka fili ko kono ko ni be boli ala de kama i boli de mais ni te boli ala kama fo i ka sode i kana boli fo kata jiyawuli ala Umaru ye ko yɛrɛ wajude nin papier bilalen ko in na a tun bɛ fa ka se degere min na fara ka tɛmɛ o kan wala Umaru y'a wele ka taa ala de ma n'i bɛ boli ala de kama i boli dɛ n'i tɛ boli ala kama n tɛ sɔn koyi kana boli fo ka taa ɲama o sa ko fara je la fo a tɛmɛna hakɛ la ala ka hakiliman d'a ma donc nin tɛ dalila ko bɛ tawassul kɛ ka musirikiyaw ni fɛn wɛrɛw kɛ nin tɛ se ka kɛ ka dalila nin ye dalila yi ka de
k'ale tɛ sɔn foto ta ma n'ale ka furu siri bɛ lase ale ka kabila mɔgɔw bɛ na diya fɔ a ka foto ta yala n'ale tora ni lahala in na fo ni nana kɛlɛ o sababu la yala o fana ye ko ɲɔgɔn ye. Bon ko an balimakɛ dɔ ko ale tɛ sɔn foto ta ma o komi ale ka furu siriw bɛ na kɛ a ka furu bɛ na kɛ ale balimaw bɛ na fo foto ka ta n'ale ma sɔn foto ta ma fo anu kɛlɛ o fana ye ko ɲuman ye wa ala ko la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq ala ko bato tɛ danfɛn ye danmasa sɔsɔli la n'aw kɛlɛla nin na tiɲɛ bɛ e de bolo mɔgɔ min ye nin kɛ kɛlɛ ye ou bien y'a kɛ sinji tigɛ ye a tigi de ye kɛlɛ a tigi de bɛ kataw la a tigi de ye sinji tigɛ e ma foyi kɛ a tɛ daga ye i ka tugu ko haramu la la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq ciden ko innama ta'atu fi ma'ruf a ko n'i y'a ye ne ko a ka tugu mɔgɔ ko i bɛ tugu mɔgɔ ko ɲuman de la dɛ o nana de ciden ye jamakulu dɔ de ci taama yɔrɔ la a ye kelen k'u ɲɛma ye u sera yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn u ye ko dɔ kumaw ni ko dɔ kɛ min ye ɲɛma in ladimi u sera yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn a ko a ye taa lɔgɔ u taara lɔgɔ nana n'a ye a ye tasuma minɛ a ko ciden ma a fɔ aw ye wa ko ni y'aw ɲamara ni min ye a k'o kɛ wa ko a ko a ye don nin tasuma kɔnɔ u y'u labɛn k'u b'o dɔn u bɛ ka kɔrɔ min ye kamalen fitinin dɔ b'o la a ko a kana dɔ dɛ a ko anw bolila tasuma anw bolila an ka mɔgɔw ɲɛ ka na ciden nɔfɛ an bolila nin tasuma de ɲɛ a kana dɔ dɛ u bɛɛ jɔra u ma dɔn u nalen u y'a fɔ ciden ye ciden ko n'a tun dɔn na tasuma kɔnɔ tun bɛ k'aw ma jahanaba ye innama ta'atu fil ma'ruf ni ne ko a ka tugu a ko a bɛ tugu a ko ɲuman de la a bɛ tugu a ko ɲuman de la ko jugu tɛ ne nkalon tɛ dɛ wala i kana so foto ta ma wala la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq ko an ko ewa ni mɔgɔ min ye silama bɔ jɔli bɔ ala bɛ silama dɔ biri la a bɛ jɔli bɔ an m'a fɔ silama dɔrɔn dɛ an ko ala b'i ka jugu dɔ de biri la a kɛra silama a kɛra fɛn wɛrɛ o barisarilankaw filɛ suratul Isra'i kɔnɔ ala ko n'u ye tiɲɛli kɛ ale ala b'a ka jɔnw dɔ biri o la ala a ye bɔgɔta nasiru o tɛ silama yɛrɛ ye tuma min yahudiya ye tiɲɛli kɛ baitul muqaddas ala ye bɔgɔta nasiru biri a la a y'a bɛɛ halaki o kisa bɛ suratul Isra'i kɔnɔ wala ni mɔgɔ min yala ka jɔn ɲuman tɔɲɔ o ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa mɔgɔ si tala ka kɛlɛ bolo de ni ala yɛrɛ kelen bɛ wute ala bɛ se ka lumɔgɔ bile la a bɛ se ka sɔsɔ bile la a bɛ se ka wara bile la a bɛ se ka wulu bile la ala ka kɛlɛ bolo ka ca a bɛ se ka kafiri dɔ ci ma dɔrɔn min bɛ joli bɛ k'i ɲange k'i halaki laɲini ye o dɛ ala ka kɛlɛ bolo a ka ca min ye Abu Lahabi u b'a fɔ a denkɛ u tɛ bata dɔw b'a fɔ utu bata tuma min a nana jɔ ciden kan ka ciden nani ka daji fa ka dafa ji la ka to ciden ya ka taa ciden ko Allahumma sallita alayhi kalban min kilabika a ko n tigala i ka wulu dɔ bila nin na dɛ cɛ in taara a fa ma Abu Lahabi a ko n taara Muhamadu ma n taara jɔ a kan min ka di n ye k'a fɔ ka Muhamadu nani ka tigi ala nani min ni wahaw bɛn'a ma ka nani k'a ka kuranna nani kin dafa ji la ka to a la nana a ma foyi bɔ a la Abu Lahabi ko kuran bɛ danga dɛ a ko a ye n danga kɛ a ko a ye mun fɔ a ko ala k'a ka wulu dɔ bila ne la a ko n den bɛ siri kɔrɔ Muhamadu ka dangali tɛ bi mun kɛra u ye taama boloda a y'a sɔrɔ olu bɛ taa u ka marchandise ta Sami dɛ u ye taama boloda u taara k'u bɛ taa Sami u nana kungo kɔnɔna yɔrɔ dɔw la u ko an tɛ se ka tɛmɛ yan fo an ka si yan u jiginna u jiginnen o yɔrɔ la olu y'u ka minɛnw jigi dɔrɔn burusumɔgɔ kungo kɔnɔ arabu dɔw bɔra ka na a ko arabu aw nana jigi yan de ko a ko yan wara ka ca dɛ Abu Lahabi hakili jiginna ciden ka dangali la awa a ko jama ma a ko ne ka den ciden ka danga ba nɔfɛ dɛ an filɛ ka si yan min fana ko a wara ka ca n bɛ mun ɲini aw fɛ
an ka minɛnw sarase n'an ye minɛnw sarase k'u kɔri tɛ ne denkɛ bɛ da anw bɛ da ka kɔri a la ka minɛnw fana kɔri an na pour n bɛ sira ni Mahamadu Danga kɔrɔ so yɔrɔ dɔ la dɔrɔn wara ŋunana u bɛ min kalama wara nana a ye panna minɛnw kunna ka taa camancɛ la mɔgɔ minnu dalen dɔ k'a kɛ ara ɲɛtɛ ka kɔ la a y'a bɛɛ sunbu ala y'a ci min ma o t'o la panna a taara camancɛ la u tɛ bata u bɛ wutu bata a y'a sunbu a y'a dɔ de dɔrɔn a y'a kan kari a kulonna siɲɛ kelen de dɔrɔn o kɛra fagalen ye mɔgɔ si tɛ ala ka kɛlɛbolo don n'a yɛrɛ tɛ ala bɛ se ka n'i ye ala ka jɔn ɲuman de tɔɔrɔ ka mumini de tɔɔrɔ ou bien ka mumini de faga ala bɛ se ka kafiri bila la a b'i faga a bɛ se ka silama bila la a b'i faga a bɛ se ka fɛn ɲɛnama dɔ bila la a b'i faga a tigi kɔni joli tɛ to i la ala k'an kisi k'an tanga waati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk sanan ka se ɲininkaliw ma kunu min ye ɲininkali kɛ ko ni kaburu kɔnɔ malikiya fula n'u ye Umaru ɲininka ko ma rabbuka ko Umaru b'a fɔ ne tigi ala ye dɛ aw fula fana tigi ye jɔn ye an ko man nin ye an ta sahari na sahabale dɔ fo n'an y'a sɛgɛsɛgɛ n taara sɛgɛsɛgɛ nya surati kitabi sahlen su kono إنما ورد في كتاب التبصير لعبد الوهاب العبد الوحيد المقدسي أنا أقول لك كتابه كنو تبصير لعبد الواحد المقدسي أنا أقول لك كتابه كنو وغير نقله عنه بدون سناد محب الدين التبري في كتابه إرياد نادرة في مناقب الأشرة donc konni qisa fora sanadu yirema foala kitabu sahale site na ba kono ko qisa yum fora mi ma sanadi si fo ala donc qisa nyen galonye asahalente galonde ko sa chialendo qisa sahalente ta fo marube malika fulan nyininka ko fana tigi jonye qisa sahalente galondo ama sabati ɲininkali min kɛra sisan ko ewa kafiri duwawu ko a tɛ jaabi o ye de jahannaba kɔnɔ yawmal kiyama don mais diɲɛ kɔnɔ kafiri n'i y'a tɔɲɔ ciden ko ittaqi da'watul majlum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi hijab ciden ko mɔgɔ tɔɲɔlen n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ sira a ka dangali na parce que mɔgɔ tɔɲɔlen ka dangali a ko ewa hijabu te ni ala ce na togo da loyin kana fajira fa fujuruha la nafsihi har na ya sura tigi ya fajiri de aka fajira ba yere kam men na ye dangani ya tonyo da biso me yomal kama do jannaba kono be weleli kala ta jabi bon ni dangali te jiya kono na ye duwawu do kuye jiya kono do be se ka jabi do te se ka jabi wa alaykum salam bon ne je ɲinin jaabi ka kɔrɔ ko dɔw bɛ kawa mɔgɔ minnu bɛ sɛbɛn dilenw ni sɛbɛnw na mɔgɔw la u b'u ka delila kɛ ko Umaru bun Khattabi ko Amru bun Asi tun bɛ Misira ko Misira ka kɔ laada tun ye de ko in tɛ boli fo a b'a sɔn de ko tuma Amru bun Asi sigira ye ko in jara a ma boli a y'a sɔrɔ Umaru de ye kalifa ye a ye ci bila Umaru ma ko koyi ko a jara de mais koyi ko a tɛ boli sango sa u ka laadari u b'a sɔn de Amru bun Asi ko ne ma sɔn k'a sɔn n ye ci bila i la fɔlɔ n b'i ka ɲamaru ka ɲɛ lamɛn Umaru ko i ye min kɛ i y'a ɲɛ n'i ma sɔn i ye min kɛ i y'a ɲɛ Umaru ye papier dɔ sɛbɛn
koy kata kapapien bila koyin kono nin qisa doni ke bago doma sahayere ko qisa in sahalente ko harna sahara la nyine munye nin tel la nyine soni la nyine de ube sebendilo la nyine umaru ya sabelletin kono papien kono ko ka fili ko kono ko ni be boli ala de kama i boli de mais ni te boli ala kama fo i ka sode i kana boli fo kata jiya wuli ala mu maru ye ko yere wajude min patte bilale ko ina atumbe fa ka se degre mina fara ka temuka wala umaru ya wele katala de ma ni be boli ala de kama i boli de ni te boli ala kama nti sokoy kana boli fo kata nyama o sa ko fara jela fo temena hakela ala ka hakil mandama donc ninte dalila ko be tawassul ke ka musrikiya woni femrew ke ninte se ka ke ka dalila ni ne dalila yi kade akali ke son ko ta mali ka ko muslimin da nasale ba ka da mo be na ya ko aka fito to yala na le tora ni na na ko ni na ke ko sababu la yala ko ko bo ko mbalmake do ko alete so fototama ko mi ale ka furu siru benake aka furu benake ale balimo bena fo foto kata na ale maso fototama fo anuke lo fane ko nyuma yewa ala ko la ta'ata li makhluqi fi ma shatil khaliqi ala ko bato te dan fenye dam masak sosolila naw kelela nina ciya be ede polo mogo min ye min kɛ kɛlɛ u b'a y'a kɛ sinji tigɛ ye a tigi de ye kɛlɛ a tigi de bɛ kataw la a tigi de ye sinji tigɛ e ma foyi kɛ a tɛ daga ye i ka tugu ko haramu la la ta'ata al makhluq fi ma shati al khaliq ciden ko inma ta'atu fi ma'ruf a ko ni ya ne ko ka tugu mogo ko i bɛ tugu mogo ko ɲuman de la dɛ o nana de ciden ye jamakulu dɔ de ci taama yɔrɔ la a ye kelen k'u ɲɛma ye u sera yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn u ye ko dɔ kumaw ni ko dɔ kɛ min ye ɲɛma in ladimi u sera yɔrɔ dɔ ma dɔrɔn a ko a ye taa lɔgɔ u taara lɔgɔ nana n'a ye a ye tasuma minɛ a ko ciden ma a fɔ aw ye wa ko ni y'aw ɲamara ni min ye a k'o kɛ wa ko a ko a ye don nin tasuma kɔnɔ u y'u labɛn k'u b'o dɔn u bɛ ka kɔrɔ min ye kamalen fitinin dɔ b'o la a ko a kana dɔ dɛ a ko an bolila tasuma an bolila an ka mɔgɔw ɲɛ ka na ciden nɔfɛ an bolila nin tasuma de ɲɛ a kana dɔ dɛ u bɛɛ jɔra u ma dɔn u nalen u y'a fɔ ciden ye ciden ko n'a tun dɔn na tasuma kɔnɔ tun bɛ k'aw ma jahanaba ye innama ta'atu fil ma'ruf ni ne ko a ka tugu a ko a bɛ tugu a ko ɲuman de la a bɛ tugu a ko ɲuman de la ko jugu tɛ ne nkalon tɛ dɛ wala i kana so foto taama ولا لا تاتا لمخلوق في ماشية الخالق koy anko ewa ni mɔgɔ min ye silama bɔ jɔli bɔ ala bɛ silama dɔ biri la a bɛ jɔli bɔ an m'a fɔ silama dɔrɔn an ko ala b'i ka jugu dɔ de biri la a kɛra silama a kɛra fɛn wɛrɛ ye o bari sarilankaw filɛ suratul Isra'i kɔnɔ ala ko n'u ye tiɲɛli kɛ ale ala b'a ka jɔnw dɔ biri o la ala a ye bɔgɔta nasiru o tɛ silama yɛrɛ ye tuma min yahudiya ye tiɲɛli kɛ baitul muqaddas ala ye bɔgɔta nasaru biri a la a y'a bɛɛ halaki o kisa bɛ suratul Isra'i kɔnɔ wala ni mɔgɔ min yala ka jɔn ɲuman tɔɲɔ o ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa mɔgɔ si t'a la ka kɛlɛbolo de ni ala yɛrɛ kelen pewu tɛ ala bɛ se ka lumɔgɔ bile la a bɛ se ka sɔsɔ bile la a bɛ se ka wara bile la a bɛ se ka wulu bile la ala ka kɛlɛbolo ka ca a bɛ se ka kafiri dɔ ci ma dɔrɔn min bɛ joli bɛ k'i ɲangi k'i halaki laɲini ye o dɛ ala ka kɛlɛbolo a ka ca min ye Abu Lahabi u b'a fɔ a denkɛ u tɛ bata dɔw b'a fɔ utu bata tuma min a nana jɔ ciden kan ka ciden nani ka daji fa ka dafa ji la ka to ciden ya ka taa ciden ko Allahumma sallita alayhi kalban min kilabika a ko n tigala i ka wulu dɔ bila nin na dɛ
in tare a fahama Abu Lahab a kon tara Muhammadu man tara joaka min kadinye kafo ka Muhammadu nani ka tigi alan nani min ni wahau bena makan nani kaka Qur'an nani kinda fajila ka tola nana ama foi bola Abu Lahab ko Qur'an danga de ko ya indanga ke akwa yimunfo akwa ala ka uludo bilanela akonde mbesiri koro Muhammadu ka dangalite bi munkera uye tama boloda aya soro lube taw ka marasandi suta sami de uye tama boloda utara ubeta sami unana kungo kono na yoro dola ko a antese ka teme ya fuanka shia ujigina o yoro la ulunu yu kamina unjigi doro burusu mogo kungo kono arabu do bora kana ako arabu auna na jigi yande ko ako ya ngora kachale Abu Lahab hakiri jigina ciden ka dangalila awa ako jamama ako ne ka de ciden ka danga ba no fere an fule ka shiya yam ne pona ko wara kacha ne mun nyina u fe an kam mina usarashe na nyam mina usarashe ku korite ne denke bedda an bedda ka kori ala ka mina fana kori anna purum ba sirani Muhammadu danga koro sud woro dola dro wara munana wogo min kalama wara nana aye panna minan kunna kata chamancela mo munun dalendo ka ke aranyete ka kola ya be sumbu ala ya chimmima otola panna atara chamancela ute bata ube wutu bata aya sumbu ya dodo dro aya kankariye akulona sinya klede dro o kera faalenye mogo sita ala ka kele bolodo na irete ala bese ka ni ala ka jonyuma de toro ka mumini de toro ube ka mumini de faga ala bese ka kafiri bilela bi faga abese ka silama bilela bi faga abese ka penyana ma do bilela bi faga atigi koni jolete toila ala kan sikantanga wati shara subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk